An filɛba cɛman ni musoman denmisɛn fara maakɔrɔ kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ye aw danse aw ka télévision mandi sanfɛ ni o ye Tam Tam TV ye. Bi an nana ka na kunnafoni ta ni k'a di aw ma laadiriya kɔnɔ. N kelen tɛ Jakarija Keyita maninkakɛ IBK den kelen ale bɛ yan nɔ n'ale bɛna jɛ ka kunnafoni ta bi k'a bɛɛ dɛgɛmɔ k'a kɛ aw ma kulo fana ye. Keyita. Amba Sanogo. Kodi baasi t'i la. An b'a la tanu. Denbaya bɛ di. An b'a la tanu. Aba. Aw yɛrɛ don. Alhamdulillah. Madame ni denmisɛnw bɛ. Baasi tɛ yen. I bɔ ni yan cɛ. Maaw ma y'i fo yan maaw ma fo kodi baasi t'o la. Baasi tɛ maa si la. Tabarikala. Baasi tɛ maa la. Wa jamana ka di. A banna dɛ. Bari munna. Alhamdulillah n natɔ. N sina ka fara dɔrɔn ka sin ka n jɔ dɔrɔn u ye taji kɛ n kɔ a banna. Wa i kamalen mɔ. A ka haramu. Kuma banna. Ne bɛ n'a daliba la yɔrɔnin min nɔ. Ala maa ta mobili binkɛnɛnaman nin. O y'i k'u bɔ ne ye n ko e ka hakɛ to ne ye. Ne mago ye taji la ne bɛ sɔrɔ ka t'o kɛ mun ye. Kuma Mali jara. K'a tɛ sa ka na. An bɛ i ka maliyɛnw fo minnu sɔnna ka muɲu ni degun in kɔrɔ. Walahi. Minnu sɔnna ka muɲu ni tɔɔrɔ kɔrɔ. K'a dɔn k'a fɔ Mali ye an ka jamana de ye. Haramu. Wa ni fɛn o fɛn an sɔrɔ a la an n'a ka kan. A banna dɛ. Donc an bɛ maliyɛnw fo. K'a mɔli fo. K'u ni ce. Walahi. Jakarija Keyita. Kunnafoni an bɛna don a kɔnɔ. Haramu. An bɛ ɲɛmayaso maaw an bɛ foli di u ma. Bɛɛ lajɛlen. Min ye i k'a dɔn min ye misi kulubali. An bɛ foli kɛ a ye. A fɔ yan ko baramakolo ni filenkolo ni dagakolo mɔden. Ko ni ɲankuma. Ani jifilenkolo wa? Ani tasakolo ni baramakolo mɔden. Kuma a kɛra baara ye. Tɛ de. K'an filime k'an di diɲɛ ma. A banna. Kapi i ka dɔn wulikajɔ ye o ye. K'a danbɛlɛ. Kapi o bɛ yen. An bɛ an bɛ wuli da fana ma. Tabarikala. An bɛ don kunnafoni kɔnɔ. Jakarija Keyita i k'a dɔn kunnafoni kunfɔlɔ. Walayi. I t'a to n k'a d'i ma. Tɛmɛ n'a ye. I m'a dɔn a bɛ diya yɛrɛ. Tɛmɛ n'a ye. Kawe. Naam. Fasiri n bɛ to a kɔnɔ. Bisimila. Bɔlɔlɔ siratigɛw kan min ye Mali jɛti. Bisimila. Kamalen a ŋunan bɛɛ. Naam. N y'a f'i ye n ko Bɛlɛdugu bamananw y'a fɔ n ye Bɛlɛdugu. Tiɲɛ don. N'i ye manja o manja ye Bayajuru nɔfɛ. Kamalen a ye min jɛkisɛ o nɔfɛ. An bɛɛ bɛ tɛmɛ a feereta la sugu. Maa si tɛ maga a la. A ka haramu. Ne yɛrɛ t'a fɛ yɛrɛ. An ka taa. Naam. O ye bale fɛn barolen dɛ. Fasiri ni sɛbɛn ko cogo di? Naam. A y'a jira k'a fɔ an ka jamana in kɔnɔ. Bisimila. A ko minisiri bonda 2. Naam. Kamalen k'i kana siga fiyewu k'u filɛ ka taama bere ta. Sigi. An ka kɛnɛyasoba min bɛ Bamako Suda Ɲare. Naam. Ni o ye Gaburɛli Ture kɔnɔna ye. Ayiwa. Kamalen ni ka taa u ɲɛ da banabaatɔ gɛlɛnw kan. Tiɲɛ. Fasiri de b'a ko o minisiri bonda ɲɛmaa i b'o o dɔn wa? Ayi. O de kɔni ye an ka taa ni ka segin mobili baw olu ka minisiri bonda. Naam. Ni o ye ministre de transport ye. Kamalen o tɛmɛnen kɔfɛ. Min ye kɛnɛyaso ale minisiri bonda ɲɛmaa. Naam. Ko ninnu kun kɛn bɛ ka badenya taama ta ni ka Gaburɛli Ture sɛgɛrɛ. Kosɛbɛ. Fasiri de b'a ko waati min na u nana nin banabaatɔ kɛnɛyaso in kɔnɔ. Naam. U nana ye k'a dɔn k'a fɔ min ye Gaburɛli Ture a dɔgɔtɔrɔ ka ɲɛmaa. Bisimila. Ni u ye directeur général kɔni ye. Naam. Y'a jira k'a fɔ kɔrɔfɔw kɔnɔ. A ko banabaatɔ caman o bɛna Gaburɛli Ture kɔnɔ. Ayiwa. A ko nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na banabaatɔ minnu bɛ yen. Kamalen n y'a f'i ye n ko Bɛlɛdugu bamananw ko ten. Maa min ma boli ko su kana ko i la. I ma lasida kɛ tile laban nabɔ k'i dalen to. O bi kɛ dɛ. Fasiri de b'a ko o circulation n'o ye o siramadaga kasara maaw ye. Naam. A ko a caman de bɛ o ko fɔ. Bisimila. U y'a ta k'a lajɛ ko jatedenw na. N'i y'a banabaatɔ gbɛlɛnw lajɛ sigida o sigida. Ko n'i y'a jatedenw bɔ ko 70 bɔɲango. Kamalen ko olu caman ye sirabadaga kasaraw ka baara ye. Fasiri de b'a ka fɔ la. A ko min ye Gaburɛli Ture ale kɛnɛya tigilamɔgɔ ka ɲɛmaaba ni o ye secrétaire général ye. A ko n'i y'a jira k'a fɔ jɔn ko ala ko ni fɛɛrɛw ma sigi sen kan joona. Min kɔni ye sirabadaga kasara ye ka se ka kunnafoni di mɔgɔw ma. Bɛɛ lajɛlen bɛ se ka boli cogo min na hakilisigi kɔnɔ. Bisimila. Fasiri de b'a ko n y'a f'i ye sirafarakala o
min dolen de ta a ko min wani ye ministre bonda ye a ka ja sira tani ka sege ministre bonda bismillah ale ɲɛma ba ni o ye madamu Dambele Madina Sisɔgɔ ale y'a jira k'a fɔ siga ko nin tɛ a la a ko bi n'a ka biya kɔni na ni maa min kumana kɛnɛya kan a kamalen ko kɛnɛya dɔ ye siraba ka boliko ɲuman ye hakili sigi kɔnɔ a ko nka n'i y'a bilama ta k'a lajɛ a yɛrɛ ko min ye Gabriel Ture mɔgɔ ka ɲɛma ka kuma la a ko banabagatɔ minnu bɛ don Gabriel Ture kɔnɔ n'o y'a gɛlɛmanw ye f'a 100 o 100 k'o bɛ t'i jɔ fo 70 na parce que b'a ko ministre ka kuma na a ko jɔn ko ala ni ye nin kɔrɔfɔ ninnu lajɛ ko b'a ye k'a fɔ ko a ko sɛbɛkɔrɔ ka gɛlɛ a ko nka wulikajɔ ka kɛ joona yaasa min kɔni ye nin daraja in ye dɔ bɛ se ka bin ka bɔ a hakɛw la parce que b'a ko o tɛmɛnen kɔfɛ min ye kɛnɛya bondaso ministre ɲɛma ale fana ye wulikajɔ kɔrɔfɔ ta joona a ko min ye colonel major Asa Bajalo Ture nin ba ye est-ce que a ka haramu bon maintenant il faut la ka ne ba de tɔgɔ fɔ ka sɔrɔ ka se ba ma an baw tɛ wa Madina Sisoko ye ne ba ye ko ye kayika ye e b'o ɲɛ dɔn o ye kayika de ye dɛ la wala kuma Sanogo Madina mun tɛ n'ale tɛ a bɛ bɔ la k'a yɛlɛ baba ko fasiri di ba ko ayiwa a ko min ye colonel major Asa Bajalo Ture ale fana ye kɔrɔfɔ ta bismillah min ye a yɛrɛ cakɛ ɲɔgɔn ni o ye yɛrɛ bamuso ye Tambale madamu Dambele Madina Sisako ni ka sɛbɛkɔrɔ fo bismillah a ko barisa ni y'a ka wulikajɔ lajɛ a ko min ye Madina ye an yɛrɛ ba Kamale ko a ye minɛn caman ta ni k'o di Gabriel Ture maaw ma jɔn ko ala minɛn min ni nafa caman bɛ a la wa minɛn minnu n'a bɛna banabaatɔw sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ parce que de b'a ko n'i y'o minɛnw da k'a lajɛ Kamale ko kɛnɛya tigilamɔgɔw ta bɛ a la ni o ye dɔgɔtɔrɔ ka minɛnw ye bismillah banabaatɔw ta bɛ a la Kamale o ni a ɲɔgɔnna caman parce que de b'a ko siga kɔni tɛ min na a ko nin don kɛrɛnkɛrɛnnen min filɛ n'o kɔni ye ka taasi bila kɛ ni ka ɲɛsin an ka banabaatɔw ma Kamale ko a bɛ kɛ san o san min kɔni ye novembre kalo n'ale tile kɔni jɔra bɛɛ o kɔni dimanche kun sabanan Kamale ko san o san ko ni laada ye ko a tɛ wuli abada fasiri de b'a kɔni y'a jira k'a fɔ a ko min ye nin ministre bonda filaw ye olu tɛmɛnen kɔfɛ wa a ko jamakulu wɛrɛ bɛ min ye agence nationale de la sécurité routière ye ANASAR Kamale ko olu fana ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa nin wulikajɔ ye a bɛ se ka sɛbɛkɔrɔ sabati fasiri nin ye y'a bɔsi k'a bɔ Malijɛti Sayɔrɔ min ye Ate Dansɔgɔ ale bolo nɔ bɛ a la kɔrɔfɔ ye nin ye Ate Dansɔgɔ an bɛ foli di a ma fasiri i k'a dɔn a sɛbɛ ɲana Jagaja Keyita an ka foli di i yɛrɛ ma fasiri sɛbɛ ne bɛ taa ni a ye Malijɛti kumana ne ye kosɛbɛ Zana i k'a dɔn nin y'ale ka sɛbɛn ye Jagaja Keyita bamananw b'a fɔ bamanankan na ko bilasirali yɔrɔ jan tɛ fɛn bɔ ɲɛnafin na nka maa ni taama ɲɔgɔn bɛ baro caman kɛ min ye i k'a dɔn fasiri sɛbɛ a ko an ka taa Niger jamana ɲɛmaa Abdramani Chani n'i ye ale kofɔ bɛɛ i k'a dɔn a bɛ nanzaraw jatigɛ a bɛ i k'a dɔn AES jamana jugu jatigɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Chani a n'a ka sɔrɔsiw ye ɲɔgɔn ye min ye i k'a dɔn tonton Chani a n'a ka sɔrɔsiw ye ɲɔgɔn ye a ka i k'a dɔn kan min bɛ yen n'o ye kan militaire ye n'a bɛ difa i k'a dɔn a taara bɔ sɔrɔsiw la i k'a dɔn sɔrɔsiw ɲɛfɛ a y'i jɔ a kumana a ko sɔrɔsiw an ɲɛ tɛ nin ye an ye guerre totale de la dɛ a tɛ min kalama an bɛ guerre de la wa guerre ye guerre totale de ye wa guerre tɛ guerre wɛrɛ dɛ ko la guerre est menée par la France et Emmanuel Macron ko ko fɔ bɛɛ ye a y'a fɔ ko k'an bɛ guerre de la wa guerre tɛ i k'a dɔn guerre gansan ye min ye Faransi i k'a dɔn musokɔrɔba ni cɛ n'o de Emmanuel Macron i k'a dɔn a n'a la jamana k'olu de kɛn bɛ i k'a dɔn ka nin guerre in ta k'a ɲɛsin an ma a ko an bɛ yɔrɔ min ko bɛ sigili kuma tɛ janko dalen a ko n'i ye a ta ni ka a filɛ ni maa ninnu i k'a dɔn u ka laɲini ye mun ye u b'a fɛ de ka AES jamana ko ban pepewu n'u ye AES jamana ko ɲagami u sago bɛ se ka sɔrɔ AES jamana la cogo min na a ko o de kama tile fila in na n'i y'a ye n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ u kun ye mankan sɛbɛkɔrɔ caya yɔrɔ jumɛn nɔfɛ Mali bari u b'a dɔn n'i b'a fɛ ka AES kɛlɛ k'i b'a daminɛ Mali la
ne bɛ fɛ ka fɛrɛ diɲɛ ma Mali don aw de bɛ diɲɛ caman jɔrɔ tayi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye a ta ni ka lajɛ a ko a bɛ min fɔ a ka sɔrɔdasiw ye k'a bɛ fɔ min ma ko détermination i k'a dɔn u ka o fara u bolo la u k'a kɛ taaɲɛ ye segin kana ye a la walasa Faransi k'a dɔn a bɛ ka nin waleya cɛjugu min kɛ anw b'a kalama wa i k'a dɔn an jɔn bɛ an sen kan a ko n'i ye a ta ni ka lajɛ kɔsɔ in na Faransi y'a ka i k'a dɔn mercenaires dɛ u y'o de cɛ ni kana o bila i k'a dɔn Niger kɛrɛfɛ jamana dɔ la i k'a dɔn ka kɛlɛkɛminɛnw di u ma olu ka baara tun tɛna kɛ dɔwɛrɛ ye koyi olu tun bɛna don i k'a dɔn AES jamanaw kɔnɔ ni kana bisibasa kɛ ko bɔ kɛra kalama u tɛ se o ko bɔ kɛra kalama a ka haramu u tɛ se fiyewu sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min ko bi jɔn ko Ala min ye i k'a dɔn Niger jamana ɲɛma ko a kɔni kuma min tun bɛ yen ni a fɔli tun man di maaw ye kuma min bɛ yen ni bɔgɔ kun siɲɛ bɛ ka d'a kan k'a y'a da kɛnɛ kan panparapa k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye ko bi ta kɔfɛ bi ta ɲɛ bɛɛ k'a dɔn ko Mali i k'a dɔn Burkina Niger ko an bɛ guerre de la bari anw de ko bamaciw ka gɛn ko u gɛnni tɛ maa dɔw arranger olu kɛn bɛ k'u misikili bɔ an kama a banna fasere i k'a dɔn manifeste ye a sɛbɛn a ko Abdramane Tchani a ma da o kuma dɔrɔn ma dɛ ko k'a ye essence i k'a dɔn 4,3 millions de litres k'a y'o bila ka na Mali la a banna i k'a dɔn AES ni olu ka tigɛ di ɲɔgɔn ma o bonya n'o karama ye a bɛ fɔ tan de fasere Zana y'a sɛbɛn Kamalen naam min fɛ dabara tɛ Kamalen ka di ye donfini tɛ ye yɔrɔ tɛ a banna ye cogo tɛ tabarikala nɛnkun tɛ o de dɛ kɛwale don karamu masakɛ ka kuma n'i bolila ka boli ka boli i b'i jɔ ni kun fila de siga t'a la i b'i jɔ k'i sɛgɛnna walima i b'i jɔ n'i m'i jɔ i bɛna sa wa an bɛna sa de nin y'a jɔlen de kaka an tɛ taa an tɛ maa cɛ hali ni y'an cɛ an tɛ taa a bɛ dɛ ko kelen dɔrɔn de bɛ se k'an nata i n'a fɛ ninnu ye basi tɛ o tɛ wa an ka taa Kamalen fasiri n bɛ n bolo bɔ ka don Kamalen ɲini ɲɛnamugu n'a danna sɛgɛɲɛ kelen ma kana siga ɲini fɛ o ma kɛ sɔrɔ fɛn ye a ka haramu Kamalen nata bɔrɔ a ka gori kubura ye tiɲɛ don wa yɛrɛkun sɔrɔ yɛrɛ fɛnɛ man dɔgɔ sɔrɔ lɔ Kamalen an bɛ Guinée biso bisimila fasiri de sɛbɛn a ŋunan bɛɛ min ye Mali jɛti kunnanaw ye a y'a jira k'a fɔ jɔnko Ala Guinée biso bisimila ka n ka sinamatɔ min bɛ yen Kamalen a ɲɛmaaba wa kɛn bɛ k'u la masakɛ ni o ye Umaru Sisoko an balo ala ni ye Sisoko de ne ka de ninnu ka dugu tɛ Usubijɛnya kɛrɛfɛ u ka dugu filɛ Usubijɛnya kɛrɛfɛ hali a ni Usubijɛnya man jan Sanogo a cɛ de filɛ ayiwa an ka taa komi ma dan Sanogo ayi ma dan la an ka taa Sanogo ye malu n ta tɛ kɛlɛko ye koyi Kamalen kɛlɛko tɛ dɛ n'i ma ɲɛ ko nkalon dɔ bɛ k'i b'a tigɛ i b'a sɔrɔ wari de b'i kun i bɛ sabali kana na maa garijɛgɛ folofolo fasiri di bako ayiwa a ko min ye fanga sinamatɔ ɲɛma bisimila Kamalen ko a kɔni filɛ ka Umaru Sisoko an balo ni ka jalakili k'o bere ta k'a sɛgɛrɛ ko ni fanga dafiri min filɛ nin wa ko nin y'a ka fɛɛrɛ kura dilannen ye ko ka se ka kalafili min kɛra ayiwa ko k'o kalafili k'o bɔ a dɔgɔ kɔrɔ ko k'o bɔ a la pepe bisimila fasiri de bako a ko de Kamalen Mangala ye ka den o de da masakɛya kama kana sa o tɛ sa bamuna nɔ tiɲɛ don wa sa wɛrɛ su tɛ sa ɲina o ti kɛ dɛ fasiri de bako fanga sinamatɔ ka kuma na a ko min kɔni ye Umaru Sisoko an balo ko waati min na kalafili kɔni o tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ Kamalen ko jamanadenw y'a jira k'a fɔ jɔnko Ala min kɔni ye yɛlɛma ye olu mago bɛ o la fasiri de bako fanga sinamatɔ ɲɛmaya ka kuma na a ko o de kun no kadira kɔnɔ Kamalen min ye kalafili ye ko a bolo dara wa ko siga t'a la kalafili ale wulila k'i jɔ ni bilisi ɲiyɔrɔ sara ye Kamalen ko nka k'a ta o don la ka n'a bila bi la min kɔni ye masakɛ ye n'o ye Umaru Sisoko an balo a y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni kɛra masakɛ kura ye ko kura to min fana ye fanga sinamatɔ ɲɛma ye Kamalen o fana y'a jira k'a fɔ bɔlɔlɔ siraw kan ko ale de kɛra y'a faamuya bala fanga masakɛ kura ye
de ba ko ba ko ni bɔ min galama u nana ye k'a dɔn k'a fɔ min ye cɛfini saba tabaw ye bɛlɛduguw la fɔlen sabarabatigiw olu sinɛ ka wuli k'u jɔ tɛ kelen o ko fanga nin ye a dafirilen ye fanga a cilen nin ye wa sariya tɛ maa bolo bilen ni anw tɛ fanga tɛ maa rɔ ni anw tɛ wa min ye kalafili tɛmɛnen o ko o banna pewu fanga bɛ anw de bolo wa an kɛra masakɛ fasire de b'a ko k'a jira k'a fɔ fanga ko a dafirila pewu a ko maaw bɛ bɔ min kalama ko wuratu min ye Umaru Sisoko an balo kamalen ko a bɔra k'a jira bɔlɔlɔ kelen kan kamalen ko fɛn tɛ ale farisogo la fɛn tɛ a ni na tɔɔrɔya kisɛ kelen tɛ ale kan wa ko bɛɛ lajɛlen k'i ka kɛta kɛ a kɛcogo la ala hakɛto b'a kan fasiri de b'a ko a ko o waati kana bila bi la a ko ɲɔgɔn sama sama kɔni bɛ yen a ko nka siga kɔni tɛ min na bi n'a ka biya kɔni na a ko min ye Umaru Sisoko an balo kamalen ko bɔlɔlɔ siratigɛw kan a y'a jira la k'a fɔ ko a bɛ jamana min na i bɛ o dɔn wa Senegali o ka harama tabarikala ko a bolila ka taa a ɲɛma dogo Senegali a sera seyɔrɔ la nin tɛ ko bannen ye sa wa a tɛ to Senegal ka fanga de jɔ ye mun a ka tɛmɛ ni baara ye bari sisan kɛ a ye nin plan min tracé Jawara plan tɛ ci dɛ Allahu Akbar c'est-à-dire Umaru ka nin coup d'état hali mɔgɔ min tɛ misiw min yɔrɔ la i b'a dɔn ko jifilen tɛ yen Umaru ba tun bɛ fɛ ka fɛn de ladege a ma ɲa de ale ta in fana ma fɛn i b'a dɔn problème ye min ye ale ka assemblée kɔnɔ majorité t'ale bolo assemblée kɔnɔ opposition de gagné n'o ye lakibaru a taara élection na opposition y'a ci mais a essayé ka a teliya k'a fɔ ko ale gagné na donc maintenant sisan a dun b'a dɔn opposition majorité de opposition de ko an bɛ don min na i ko bi bon n'olu ko k'u bɛna manifestation kɛ u tɛna to yen donc pour que baasi kana ale yɛrɛ sɔrɔ en même temps opposition mana fanga sɔrɔ u bɛna min da ale kan sɛgɛsɛgɛli la u bɛna min da ale kan yuruguyurugu ni fɛn ɲɛɲinini na o barika ka bon kosɛbɛ donc il a préféré a yɛrɛ ka chef d'état major ka fanga di o ma y'a mɛn pour que ale ka kisi kiri ni fɛn n'a ɲɔgɔnnaw ma donc a ye fanga di chef d'état major ma mais min ye dabalibanko ye coup d'état kɛra e mɔgɔ min na e yɛrɛ ka tila ka weleli kɛ média dɔ la k'a fɔ ko coup d'état kɛra e la nka baasi t'i min na ne ma deli k'a ye diɲɛ jamana ɲɛmaa si la fɔlɔ n'ale tɛ et puis problème ye min ye a taara Sénégal yanni a ka se Sénégal u ye a ka vidéo kɔrɔ dɔw bɔ vidéo kɔrɔ minnu na n'a bɛ k'a fɔ ko cɛ tɔgɔ Diomaye Faye ko c'est-à-dire que c'est un jeune très respectueux a hakili a kunkolo b'a kan da la u y'o vidéo kɔrɔ bɔ k'o cari fɔlɔ donc Sonko ninnu b'o ye ça veut dire que tu es la bienvenue a kunkolo a ye min kan a tagali labɛn ka sɔrɔ a ma kɛ an b'a kalama dɛ a k'i sigi a ka to ka teliw lajɛ k'an b'a kalama a ye fanga de sɔrɔ a zu ma parce que ni opposition mɔgɔw nana fanga la a da man d'a la o dɔrɔn de don mais sisan ne kɔni fɛ o général min ni fanga dira a ma nin ye a tɛ tugu tiɲɛ kɔ a k'a fɔ ko tiɲɛna fanga tɛ ne ta a y'a ka fanga minɛ jamais fanga t'o fɛn ye o surtout a ka chef d'état major général fanga t'o fɛn ye dɛ n terikɛ n'o tɛ i yɛrɛ ni président bɔlen dɛ a ka haramu kamalen bɛ taa ne fasiri a ka an ka fɛn bila min ye i k'a dɔn Malijati maaw bolonɔ de bɛ sɛbɛn in na i k'a dɔn Jakarija Keyita u sɛbɛkɔrɔ kuma na bamananw ka kuma don ni maa min ye bolokuru ɲɛ kelen sɔrɔ dakisɛ zone na da la k'a fɔ i ma perdu a banna kamalen min ye i k'a dɔn min ye an ka jamana kɔnɔ jɛkulu belebele dɔ bɛ an ka jamana in kɔnɔ jɛkulu min i k'a dɔn ni a bɛ wele ko MSA ni ye a ta ni ka lajɛ mouvement belebele don i k'a dɔn min ni a ka wulikajɔ kun bɛnnen bɛ mun ma ka jamana in ka a lafasa jamana in ka a kisi ka bɔ juguw bolo i k'a dɔn olu ka maaba dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko i k'a dɔn Musa Aga Ansaratuman Musa Aga Ansaratuman o t'a bannen ye koyi anw ka CNT Conseil national de transition o kɔnɔma belebele dɔ don dɔgɔkun in kɔnɔ min ye i k'a dɔn Télé 5 Monde o ye téléso dɔ ye téléso min i k'a dɔn Mali kungo kuma a ɲuman bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ ale t'o fɛ Mali kungo kuma a hɛrɛ bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ ale t'o fɛ olu de ye i k'a dɔn Musa Aga Ansaratuman wele ko Musa Aga Ansaratuman an bɛ fɛ ka interview kɛ i la o bilalen f'i ka jugu ye commentaire kɔrɔ
Il va dire toute la vérité. Voilà. Abena tien be fort. Très bien. Comme nous doit do. Tension kono. Il est de la vérité. Sandra ko. Ako Musa aga ansatuman. Ikado wele koni ikara darama kuma minna. Kwa ka kuma. Question posée là kuma aga kuma ka folo kera minye ibadonwa. Ako nous avons un ennemi commun. Voilà. Comme Mali kono. Ojugo kele de ona jugo flatare. Abalare. Jugu flatare. Très bien. Comme Mali djembe jugu ba kele de là. Voilà. O jugu ba kele joni ne. Bamagachu. Abana. Akotere haram ko juguba kele famille o yeba magachu de très bien Musa ag azatuman ako anda domene ko be kwa ko nini vote be sani mawye donc ala ulika jominde amba jamana bolo ulika jote fly ko kelempe amba fede ikado ka manchu genga bo andala aka haram anga jamana akume hera ni kono wallahi donc me non na hera anato o ko alibi na ka biala mana no ko ira déclarer ka fo ko oli mali juye Musa ag azatuman ko ka ikada maluya wallahi ama mali jamana kelenye atikla jango ka ikada farafara fibriya sala ko atasro ako uye uto ula uyani minga ko Musa aga asatuman yelma ombe enyinga le flyna isaso ogele ambe aka jamana kono imirina ya munye yakilina ya munye Musa aga asatuman ko alana ako isaso ogele ambe ama jamana kono ko do wala takwe ko jamana judo ka complot jugu ka jafa jugu de do ya kuku si ka be babenyana okay iriya na fiale abana kuku si da abana ka be bambela jele nyana ako ikada malion ya famu amabane kama malion ikada uye aranjo umatoro wallahi tabarikala ayo kuma minfo ala sina ko latge dona duguje abana sabela ko ako ni ataninga alaje no yenyi ngala bi nyen temu ala alibi ko ako yalma awni jamana munumbe na ya tiya ni nyoma yalma akobe chugode ako kwa be wele da communauté internationale voilà kuka kuma di Malima très bien kuka kuma di Burkina ma voilà kuka kuma di Niger ma ni ni jamana sama frale nyoka ka be je kulu dola ko gwa santé de agwa santere ko wa ko ni ata kala je ko mo ti baraka bo fena tingwanza abana ni akele dro kundo ba ala ba re smingala ko ko ande domine ko be yorbi ni ikada Musa aga asratuman wakilla ka fo ka be na kuma nunu mvo ko fora ujigi ko très bien tebe sani yere presera interview ka ba abana silimo kunti saka farka ngatike awo ni ndu re kele ngere sawa wira fufa ça fait ça nous valide que ngaketa ni kwa karamu c'est-à-dire que tellement ubado go golabe ubado go essentiel ko problème ko baka nyana bo don donc me fait ka Musa aga asaratumani ka giringa kuma do ada o fona ngaka ta da mabeje jamana nkono tuguni o fona kololo kana otikew ama fa woni bulila ko flabe bo de ke akoni ibi jogi sire na wol me bi jogi bila sa ça va on m'a famo mo évoluer la koy mo évoluer ciao comment on doit ou ye jebe uli an kamaya dungodo bamanchuni maliche bamagoche wala kilotan duru wala kilotan bamachube ka be hakli wuli ka be hauja aramu ngabi ara chuguli bi abe chugudi minga malide de bisirawa sujata siuni sumawuru siuni biton siuni abana muri ture siu wa no de abisiramuye foi majugu ka juguya ana dongido majugu ka sira jugu bila aka kizi mazgi yezuma ana kizi jana matoroma nyama kuraldi hete nyam kuraldi ali ni be sonyaninke katwa soro sonyanina Allah akbar abana ana ndefo tebje krite dolare dimachi doyanga ana atoma tare ko fori Allah akbar do ko riga du ko kasi abete trejugu yaye sala ko melo ma jamba ni da ko ko do
Vendeboa. Katemanaye. Kama video kuna fono. Arkansial. Ala bamuruja atmana. Akodi. Jibril Jalo ninya kasemenye. Flaude. Kakana ko dabali banko. Jakarja Keita ikado anata sewu. Ni sewu kofa. Daka guyi. Kama le ikado sewu ka fe. Tuwakana na nani vie. Un mort. Ma salé se met à gesticuler lors de ses funérailles. Panique générale au cimetière. Ita tunga taka na fulanya nika ni ngoyi na bobonga ngara. Mayado. Sera ko akodi akosegu ikado kone ye ikado jana kene do de ye ikado ejaja Keita Allah do de bana mani bana commerçant do wa commerçant do tabarikala Allah ko donedu sebu ko ba do ode doni dai jaja Keita ato damne ashie a jamu damne de sera ko akoni commerçant ba ifatule ikado jama de sebe ko welela karsa fatura aside anofa jama masira terisira tirinwasira kare ulu de bora kana keka ikado dukonna fateo kare ikado uyeshuko yalla be kaseli shuka kasange ke shula ninga ata katana ikaburu dora Jaja Keita geleyamana yemmi ayoro fule ninye wati nina ikado shula dabo ulu jigina ikado dinga kono ikado kubuna shuta kabla kaburu deni ngono kama shu jigintode shu de ilama akaharamu yanga dino yoroni bobo ngoli ni mako gbalo kama le komo tumu ko ni mako fa ni dadi ayere shu ilama doko chiakele ayilama tukuni chiafila lama ali tega ba shu ka free Mena ada di kono riabla yang da barade me lende ba foni sa sebenarnya ko ako shudo ko ke dobbe kamale o shemai nga o de folo bora kabullo Beaucoup ma frère on me tourne mais il a été le premier Kabo de Dafe. Même vieux, même tout ça, même clé. Akoni ate la frère. Ako nini ikana ningine inga jama kone sebe ko jensena ni sabara singelo de safe sabara singelo bi pampa do ta bi en fait do jena sabara ko peu almamido quelques personnes sont restées, dont un membre âgé de la famille. Comme demandé de Torah, l'un de l'oncle du défunt, Bengedoy. L'imam du village qui ont tenté de calmer la situation. Très bien. Nous, Ikado du Alimani. Ikado, allez de connaître faire l'homme, encore Damadoka. Voilà. Comme les Ouyara, situation, après ça, calmer tout comme il a. C'est le cas voilà. Après, Ikado, ni Bamato, ni Villa, ni nous, HD, commerçant Bébé, Ikado, c'est vous. C'est le cas que Niara, ko Akasoro, Ngabo, Oyesoro, Batria, Dani. Ngade, Mousso, Sabado, Kumbe, Abolo. Wakaka, Fonisseria, barka de kabo ode akishi kamale mina min vie ode akishi abi ko me asoro wati mina oui o ya asoro ledu be abolo abina nafulo kasabi takadi doma kamale abina o jigi tuguli mingere ati tabada na mo jigi tugufolo so ngelo ko akoni atanina laje kamale situation kalbira ka ba mamina ikado ukoni dokotoro do wele dokotoro ikaseka na ningana ko injatemene kamale kwa kere kabina fo chenku be komala de kabina fa kumbe komala Allah hagali mamba. L'agent de santé n'avait pas encore confirmé les causes exactes. L'homme a été immédiatement transporté au centre de santé du village pour une prise en charge urgente. Voilà.
ko ni ye i k'a dɔn ni cɛ kofɔlen i k'a dɔn ko a bɛ n'a fɔ a kun kirinna u y'a ta o yɔrɔ bɛɛ k'u kun ni a ye ni ye i k'a dɔn dugu dɔgɔtɔrɔso de kan ni ka taa i k'a dɔn furakɛliw ta k'a ɲɛsin a ma sɛbɛnkɛla ko a ko nka hali an bɛ yɔrɔ min na sisan ko i k'a dɔn k'a kɔni bɛ dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔ nka a hakili tɛ ka yeli kɛ a tɛ se ka kuma a kɔni bɛ yen a bɛ y'a ma wa a bɛ fiɲɛ sama. Ko jigiya in ma ban fɔlɔ de. Sɛbɛnkɛla ko a ko nka hali an bɛ yɔrɔ min na sisan ko bɛɛ de jɔlen don ka saya confirmation kɔnɔ mais ko saya ma confirmer fɔlɔ a ko n'o dɔgɔtɔrɔso la. N ko tɛ confirmer fɔlɔ ni ma nin jigi tugu a ka haramu. Kamalen ne min f'i ye ala dayɔrɔ nin u kana maa si bila a nɔ rɔ. Kamalen a bɛ nin de kɛ fɔlɔ nin jigiya ye a bɛ nin fa fɔlɔ de. Est-ce que mais Fandani dɔ de bɛ yen dɛ maa jigi tigɛlen don ala la dɛ ala bɛ min n'a bato minɛ ka tɛmɛ karamɔgɔ bazɛnbatigi kan dɛ kamalen n'a m'o jigi tugu bɛɛ a tɛ cun a kan. O dɔ de bɛ f'a k'o de jigi tugu. A b'o jigi tugu dɛ a bɛ wuli ka na so a bɛ na so bɛ ni baro kɛ. Il faut toujours attendre la confirmation d'un agent de santé assermenté. Ko ka dɔgɔtɔrɔ jolen dɔ kɔnɔ o kana kana kuma n'o tɛ a kɔni tɛ ka lamara a tɛ ka kuma a hakili tɛ yeli kɛ hali a ɲɛ tɛ yɛlɛ nka i b'a dɔn k'a bɛ ka fiɲɛ sama a kɔni bɛ yen ko a ko nin ko ma ɲɔgɔnna ma ye fɔlɔ dɛ ko ma deli ka nin ko ma ɲɔgɔnna ye dɛ. Sanu o tulo b'an na o ɲɛ b'an na a f'u ye ko cɛkɔrɔba nin a jɛɲɔgɔn dɔ tun bɛ yen kamalen n'i y'a ye finikolo de bɛ la nka ni ala ka di a ya kibaruya in bɛ don min ka sɔrɔ a jigi bɛ nafolo ka cɛ nin bolo a ko ala i bɛ sɔn ka nin kɛ ne la wa ala fana ko a ye n tɛ nin k'i la a bɛ sɔn ka kɛ ten dɛ a bɛ jigi tugu fɔlɔ n bɛ sɔrɔ ka n'a baara kɛ kɔrɔfɔ de ye nin ye tabarikala n'o tɛ ko i k'a dɔn u ye kirimbonda sigi k'o ye sangabonda ye u b'a wuli a ye wuli a ye kini min tobi la a ye di mun ma o k'a dun. Nin ye baara ye dɛ. Kabako don ko. Alahu akibaru. Min f'i ye. Nin fɛnɛ bɛ kɛ. A ma kɛ sababu ye ka dɔ la taama nin ye. Kɔma ma kɛ ɲɛmaa ye ni. Jɛgɛ Keyita. Kunnafoni sera kuncɛyɔrɔ la. Nka yanni anw ka bɔ an bɛ maliyɛnw fo. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliyɛn min bɛ jamana kɔfɛ an bɛ foli kɛ u ye k'u barikada précisément maliyɛn den minnu sigilen bɛ faransi jamana kan an bɛ foli kɛ u ye k'u fo. Jabate Keyita n'i ye faransi dugukolo ta k'a lajɛ k'a daminɛ maa 100,000 ka taa se maa 200,000 ma o de sigilen bɛ faransi Europe dugukolo kan. A man jan o ye. Ayi o de maa 100,000 walima maa 200,000 ɲɔgɔn na olu de sigilen bɛ faransi dugukolo kan minnu bɛ k'u lakodɔnnen don ko papiye jɛlen b'u bolo k'a fɔ ko u sigilen filɛ faransi kɔnɔ. Très bien. Olu fana na o maaw la n'i y'a tila sigiyɔrɔma 3 ye 2 de bɛ vi dugu min bɛ yen ko Monterey 2 de bɛ vi yen nɔ o Monterey i b'a sɔrɔ an ka maliyɛn caman bɛ yen nɔ. Jabate Keyita an b'a fɔ o faransikaw ye minnu bɛ ka vi o faransi la yen k'a fɔ o ye ko k'u hakili kɛ kelen ye k'u hakili sigi. A y'a hakili kɛ ŋunu yɛrɛ n'a mɔden ye. N'i tɛ Mali kɔnɔ yan kunnafoni dɔ bɛ cun i kan jamana kɔfɛ a b'i n'a fɔ n'i taara baarakɛyɔrɔ la i muso k'i wele dɔrɔn k'i den man kɛnɛ e dun tɛ yen i muso ka fɔ ko den fari kalayalen ba don a bɛ ka fɔɔnɔ mun de k'i la e k'o lajɛ i ja bɛɛ bɛ wuli n'i ma se so i tɛ lafiya dɛ aw minnu bɛ jamana kɔfɛ kunnafoni minnu bɛ ka di aw ma 100 sara la a 99 a bɛɛ nkalon tiɲɛ tɛ aw minnu bɛ k'an lamɛn faransi minnu bɛ ka kuma caman bɛ u b'u ni dɔngɔ de fara kuma kan u b'u hakili dɔngɔ de fara kuma kan ka kuma sɛbɛkɔrɔ ja u yɛrɛ bolo j'aime nɔfɛ nka ni cɛ kelen ye j'aime ni abonné nɔfɛ Mali kɔnɔ yan kabini tarata don essence sɔrɔli daminɛna a ye ntɛnɛn kɛ depuis dimanche wula fɛ Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka sira kan depuis dimanche wula fɛ essence dɔ bɛ citerne kɔnɔ c'est-à-dire que essence bɛ citerne kɔnɔ essence bɛ station kɔnɔ a banna citerne dɔ jɔlen réservé len don
essence be u b'o feere voilà ko b'o fɛ k'o yɔrɔ vide ka na ni citerne ka citerne in tourner ka lajigin ka sɔrɔ essence bɔ k'a di mɔgɔw ma. a banna depuis samedi passé vers 16h voilà o y'a sɔrɔ essence bɛ an ka yɔrɔ parage bɛɛ k'a daminɛ Bakinda oui ka na Ɲamana Yirimajɔ oui Musabugu ka na Banagabugu yɔrɔ ninnu o y'a sɔrɔ essence b'a station bɛɛ la yara a bɛɛ essence b'a fan bɛɛ. donc an bɛ min fɔ mɔgɔw ye Jakarija minnu bɛ jamana kɔfɛ France dɔrɔn tɛ dɛ an ye France ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliyɛn ka ca yen kosɛbɛ voilà mais jamana o jamana bɛ yen n'aw bɛ k'a lajɛ k'aw bɛ diaspora la voilà a y'aw hakili kɛ kelen ye kelen pe wallahi billahi kuma min bɛ ka fɔ aw ye a tila bɛɛ nkalon wallahi an y'a mɛn RFI da yɛrɛ nɔ ko les djihadistes ils sont à quelques kilomètres de Bamako k'a sɔrɔ anw minnu bɛ Bamakɔ yan aw yɛrɛ tɛ k'o dɔn yɛrɛ an yɛrɛ t'o dɔn yɛrɛ anw t'a kalama k'o bɛ sen na yɛrɛ n ko ni quelques mètres n ko ni na kɛ mètre joli ye ba donc an bɛ min fɔ an ka jamana kɔkanmɔgɔw ye bɛɛ k'i hakili kɛ kelen ye kelen pe Mali ye Mali de ye foyi tɛ an ka jamana in sɔrɔ foyi minnu bɛ ka Mali juguya a kelen kelenna ta k'a lajɛ a bɛɛ ta ye yɛrɛkun kɛlɛ ye wallahi dɔ bɛ ka kɛlɛ kɛ Mali la ko parce que ko transition sɔrɔsiw taara ale minɛ k'u y'ale ba bugɔ Mali wa ye ba awɔ kuma bɛ yen de i y'a mɛn bon o n'a ɲɔgɔnnaw olu de bɛ ka kɛlɛ dɔw yi donna an ka ministère kɔnɔ yan ka an ka ministère baara kɛ san joli joli u gɛnnen kɔfɛ u sɔrɔla ka taa kɛ Mali jugu ye awɔ o caman bon olu de bɛ k'anw kɛlɛ o caman a y'aw kɔlɔsi u la a y'a kɔlɔsi dɛ u ka kunnafoniw man ɲi kunnafoni kolon de don voilà n'a b'a fɛ ka Mali kunnafoni jɛlen sɔrɔ a ye Tam-Tam TV filɛ sa a b'a la sa a y'an lajɛ Jawara Keyita an bɛ bi ta bila yan haramu ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na n'Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don wɛrɛ inchallah inchallah